DMS TV jabarani filɔbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ ɲɛna ko a bɛ ka kɛ jamukan min la sisan ale de DMS TV school ou bien DMS TV ka walanbulon n ye a fɔ ɲɛna dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz Tarawele ma ale kana pour que an bɛ se ka DMS TV ka walanbulon ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ cogoya min na a bɛɛ b'a kalama jamukan in sigi kun ye pour que an bɛ se ka an ka kalan ni an ka fɛn caman kɛ bamanankan na cogoya min na parce que n'i y'o jateminɛ an bɛɛ lajɛlen an ma yɛrɛ sɔrɔ bamanankan na an b'a fɛ u ka se ka don ba la cogoya min na o de kama DMS TV ɲɛmaayaso fana y'a ɲini Aziz fɛ dɔgɔkun an b'a wele ka na an bɛ bakuruba dɔ ta o la pour que an bɛ se ka walawalali ko la cogoya min na aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ aw minnu bɛ k'an lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a yira fana ko an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ i n'a fɔ Facebook YouTube DMS TV ni aw y'o taper dɔrɔn aw mago bɛ information fɛn o fɛn na a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ tuguni an bɛna bi baro bɛna boli min kan ale ye histoire ye ni o ye nazaraw ka kan ye ni dɔw b'a fɔ ko dɔfɔ ou bien dɔw b'a fɔ ko tariku donc Aziz yɛrɛ bɛna ale bɛna i da don a la k'o walawala aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na n'o de fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ lajɛlen na n'i yɛrɛ ka kan n'i y'a don ba la a bɛ se ka taa ɲɛ Aziz yɛrɛ fana b'a fɔ ale tɛ bamanan ye mais a ɲininiw de kɛ pour que an bɛɛ bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ kan min na n'o ye bamanankan ye n'a y'o don ba la don n'a nataw la jamana fana an mago bɛ min na an bɛ se k'o sɔrɔ Aziz ni wula. Ni wula. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi tɛ yen. Awɔ. Voilà. An ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi tuguni. O diyara n ye kosɛbɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na n'an y'an ka kan don ba la a ka kɛ kan ye kan min sun bɛ an fɛ yen parce que yiri min sun t'i fɛ yen a ka gɛlɛn i ka dun ka fa sɔrɔ o den na mais n'a yiri b'i fɛ yen i bɛ dun ka fa sɔrɔ a den na ka tila ka yiri yɛrɛ fana suma ka tila ka suma yɛrɛ fana tɔnɔbɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli sɛnɛ min bɔnnen don k'u bisimila DMS TV ka walanbulon kan an b'a ɲini u fɛ u ka ja ninnu u ka cari u ka kanu ani nin bɛ i n'a fɔ yan'u ka taa wariw sara k'u denw ka cours privés ni fɛnw kɛ ni min b'a dɔn yɛrɛ ko bamanankan de ka faamuyali ka nɔgɔ i ma kosɛbɛ o tigi bɛ se ka u bɛ ɲɔgɔn kunnafoni u ka DMS TV ka walanbulon walima DMS TV school ko u sɔgɔlen t'o la an m'an seko kɛ voilà i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bi an ka bi walanda bɛna boli dɔ fɔ de kan dɔw ko tariku o ye a fɔcogo ye min bɛ faamu kosɛbɛ dɔw ko dɔ fɔ n'o ye a fɔcogo yɛrɛ ye mais komi jamanaden fanba t'o dɔn kosɛbɛ maintenant an ka taa n'a ye histoire de ko don histoire kalanni bɛ daminɛ kun 4e année classe san 4 5 donc fo ka taa ɲɛfɛ mais bi comme kalan wuli sera n'an bɛna taa n'a ye an bɛna sɔnni sigi fana an ka walandaw kɔnɔ an bɛna sɔnni sigi examen classe kan quoi i n'a fɔ classe 9 ani classe 12 voilà an m'an seko fanba kɛ olu la kosɛbɛ tɔ ninnu ta ye ɲɛfɔli voilà bon histoire la Mali yɛrɛ la dɛ classe 9 a histoire bɛ daminɛ a leçon fɔlɔ n'o fɔ ko première leçon de l'année en classe de 9e année a bɛ daminɛ ni Faransi jamanadenw ye murutili min kɛ ka ɲɛsin u ka marabaga dɔ ma n'o tɔgɔ tun ye ko Louis XVI 16 bɛ 16 de ko fɔ donc Louis XVI y'a ye donc a bɛ daminɛ n'o de maintenant murutili dɔw b'a wele ko wuyangili n'o ye révolution ye donc Faransi jamanadenw ye wuyangili min kɛ walasa ka bɔ masa fanga la ka na an ka bi tile fanga in na n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu donc o ye nin walanda in daminɛ ye ko wa n bɛ fɛn dɔ yira mɔgɔw la dɛ ɲɛ b'a la a sɛbɛnlen ne y'a sɛbɛn bamanankan de la dɛ kunu dɔrɔn maître bɛ leçon préparé cogo min na k'an sigi dɔrɔn k'a lajɛ tubabukan na dɔrɔn k'a bayɛlɛma bamanankan na i m'a ye Faransi jamanadenw ka san 17 89 murutili ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma kun minnu sɔrɔla la o kun filɛ nin o ye leçon yɛrɛ daminɛw ye u y'a ye k'a fɔ anglais bɛ date fɔ cogoya min na 1789 anglais b'a fɔ de 1789 donc a fɔ cogo di 1789 donc bamanankan na an fana bɛ se k'a fɔ ten san 17 89 i ɲɛ b'a la i n'a fɔ 2022 bamanankan na an k'a fɔ dɔrɔn san 20 a teliya la o de la Japon o tun b'a fɔ ko Japanese Eye 2020 œil de Japon 2020 donc olu b'a fɔ 2020 c'est 2020 donc 20 donc an fana bɛ se ka o wele cogo fɔ an ka sanw na donc daminɛ an ka taa leçon de ɲɛfɔtɔ filɛ nin ye dɛ voilà histoire dɔ fɔ ko san 17 89 k'o ye nɔba bila Faransi jamanadenw ka tariku la wali u ka dɔ fɔ a san a kɛra yɛlɛmali ye ka bɔ masa fanga ma ka na an ka bi tile fangaw ma ka bɔ i n'a fɔ monarchie la monarchie ye jumɛn ye u bɛ mono yɛrɛ de ko fɔ kelen donc
archique bena arc qui veut dire mara donc ka bɔ masa fanga ma fanga bɛɛ ye maa kelen ta ye ka bɔ o la ka na an ka bɛɛ sɔn fanga in na n'o ye dɔw b'a fɔ bɛɛ jɛ fanga voilà donc ko kun belebeleba fila de yera a la n'a bɛ f'o ma école la ko les causes ko kun fila min b'a la kun fɔlɔ o ye kun minnu tun bɛ yen ka kɔrɔ n'o ye cause lointaine i m'a ye lointaine min tun bɛ yen ka kɔrɔ ani kun kuraw kɔsanataw n'a ye cause immédiate ye donc ko faransi jamanadenw ka murutili min kɛra san 17 89 wagati ko kun belebeleba fila de yera a la a kun fɔlɔ n'o ye kɔrɔlen o tun ye bɛnbaliya min tun bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigida yɛrɛ kɔnɔna na o y'a ye ko faransi marakɔrɔ wagati la jamanadenw tun tɛ bugɔ ni bere kelen ye o tun bɛ mun yira ko faransi jamakulu tun tilannen don kulu 3 m'a ye kulu fɔlɔ olu bɛ wele ko clergé clergé ye maa kalanenw de ye mɔgɔ kalanenw église diinɛ an k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diinɛmɔgɔ b'o la parce que u ye diinɛ kalan maa kalanenw b'o la wariko sira ni fɛnw kan donc jamakulu fɔlɔ o tun ye mɔgɔ kalanenw ye filanan o tun ye hɔrɔnw ye sabanan o ye sentanw ye i ye faransi san 1979 ani 89 u ka société tun bɛ tan de o ni sisan cɛ bɛn san 200 ani 30 ani 3 de ma mɔgɔw k'a ta 2022 moins 1789 donc a bɛ bɛn san 233 donc o wagati san 233 ka segi faransi tun tilannen don a jamakulu tun tilannen don kulu 3 kulu fɔlɔ o tun ye maa kalanenw ye kulu filanan o tun ye hɔrɔnw ye n'o ye noble ye kulu sabanan o tun ye sentanw ye sen tɛ maa minnu ye mɔgɔ kalanenw k'olu hakɛya kun b'a ta bon fu ani buruburu duuru kɛmɛcɛ la bon o bɛ i n'a fɔ kɛmɛ o kɛmɛ i tun bɛ mɔgɔ kelen de sɔrɔ jamakulu la min tun ye maa kalannen ye o wagati o tɛ olu jamakulu minnu tun filɛ nin ye ko jamana hɛrɛ bɛɛ tun bɛ olu de ye politiki ko sira kan n'o ye bɛrɛbɛrɛli ye nafolo ko sira kan ani kiiri sira kan olu mɔgɔ kalannenw jamana nafasɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen tun dayɛlɛlen don olu de ye fɔlɔ o mɔgɔ ninnu ye olu dun kɛmɛ o kɛmɛ o tun ye mɔgɔ kelen de ye o tun man ca jamakulu filanan o ye hɔrɔnw ye olu fana mɔgɔ kɛmɛ o mɔgɔ kɛmɛ olu tun b'a daminɛ mɔgɔ kelen ka taa bila mɔgɔ 2 o y'a cayalenba ye i y'a ye donc faransi jamakulu tilannen in na kalannenw mana bɔ yen olu tun ye kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ mɔgɔ kelen ɲɔgɔn sɔrɔ o la hɔrɔnw fana nalen kɛmɛ o kɛmɛ mɔgɔ kelen o hɔrɔn olu fana hɛrɛ caman fana tun kɛlen don olu fana ye jamakulu sabanan o ye fantanw ye i m'a ye fantanw n'o ye setanw ye olu de tun bɛ taa kɛmɛsigi la 98 ani 8 mɔgɔ kɛmɛ o mɔgɔ kɛmɛ n'i tun ye kelen sɔrɔ la k'o ye mɔgɔ kalannen i tun bɛ kelen sɔrɔ o ye hɔrɔn ye non o tɛ 2 ye sisan donc n'i ye 2 bɔ kɛmɛ la a tɔ to 98 ani 8 a tɔ 98 ani 8 bɛɛ tun ye sentan ye o tun bɛ ten de donc olu mɔgɔ minnu filɛ nin ye n'olu ye olu de jama ka ca olu de tun bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ɲani sugu bɛɛ tun bɛ k'olu de kan baarafin bɛɛ tun y'olu de ta ye wa olu de tun bɛ jamakulu 2 minnu fɔra nin ye hɔrɔnw ni kalannenw sentan ninnu de tun bɛ hɔrɔn ninnu ni kalannen ninnu doni ta olu de tun bɛ sɔn u ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma i y'a ye voilà o la o tun ye bɛnbaliya ye min tun bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigida ko kan n'a bɛ f'o ma ko inégalité sociale donc n'an bɔra yen an bɛ taa bɛnbaliya min tun bɛ yen kiiri ɲɛma bon san 233 ka sigi kɔfɛ faransi jamana kiiri fana tun bɛ tigɛ ka tali kɛ i bɛ jamakulu min de fɛ n'i ye maa kalannen e ka kiiri ani hɔrɔn olu ka kiiri o tun tɛ tigɛcogo kelen na i y'a ye o tun b'olu fɛ yen donc mɔgɔ minnu yɛrɛ jama ka ca kiiri fana tun da man di olu la o tun ye bɛnbaliya ye min bɛ tali kɛ kiiriko kan wa bɛnbaliya fana tun bɛ yen nisɔngɔko fana la n'o ye impôt ye impôt yɛrɛ kumaden nana imposer de fɛ o fana ye latɛnw ka
kan de imposé min bɛ jagoya aw kan aw ka sara n'a sɔrɔ i bɛ adamadenya la n'i ka kɛnɛ farikolotigiya la ani n'i ka kɛnɛ hakilitigiya la n'i bɛ en bonne santé physique et puis morale donc ni sɔngɔ bɛ jagoya i kan i ka sara sabula i ka kɛnɛ farikolotigiya la i ka kɛnɛ hakilitigiya fana na donc o min bɛ jagoya i kan dɛ o de bɛ wele ko impôt donc o fana na impôt fana a fanba kun sinsinnen don fantan ninnu de fana kan n'i y'a ta k'a lajɛ o impôt dɔ tun bɛ faransɛw fɛ o tun bɛ wele ko la taille misalila i n'a fɔ kundama mais nin yɔrɔ la a kɔrɔ de i bɛ sɔrɔ min kɛ misalila sisan ni fantan min tun bɛ yen k'o ye sɛnɛkɛla ye n'a ye sɛnɛfɛnw feere a tɛ wari dɔ sɔrɔ effectivement o la dɔ tun bɛ tigɛ ka bɔ o la k'o di faama ma o ye la taille ye o tun bɛ tigɛ ka bɔ i ka sɔrɔ la k'o bila k'o di faama ma o tun ye faama ta ye dɔ tun bɛ fɛ ko dîme la dîme o ye n'i ye sɛnɛ kɛ sisan sɛnɛ kɔfɛ ni ɲɔw tigɛra u b'a tilan tan tilayɔrɔ tannan o tun bɛ taa k'o di faama ma o fana sɔngɔ tun bɛ yen o bɛɛ tun bɛ sinsin fantan ninnu kan o kɔfɛ dɔ fana tun bɛ tuguni ko jagoya baara n'o ye corvée ye u tun bɛ o jagoya baara kɛ faama fana ye o baara kuntagala bɛ taa a b'a ta tile 30 foli tile 50 aw tun b'o kɛ faama ye jagoya donc bɛnbaliya minnu tun bɛ yen ni sɔngɔko la o ye fɔlɔfɔlɔ la taille ye sɔrɔ min bɛ tigɛ ka b'i ka sɔrɔ la faama kama o mana bɔ yen i ka sumaw la a bɛ tilan tan a tilayɔrɔ tannan o tun bɛ tigɛ k'o di faama ma o mana bɔ yen aw bɛ jagoya baara kɛ faama ye min kuntagala b'a daminɛ tile 30 ka taa bila fo tile 50 o tɛ o mana bɔ yen péage min b'an fɛ yan nin walasa i ka yamaruya i ka tɛmɛ pɔnbaw sanfɛ i tun bɛ musaka dɔ fana sara o la o kɔfɛ kɔgɔsɔngɔ fana tun bɛ yen parce que faransi kɔgɔ tun bɛ dun yɔrɔ minnu na ni kɔgɔ tɛ dun yɔrɔ min na kosɛbɛ o yɔrɔw fana bɛ yen donc walasa i ka kɔgɔ fana sɔrɔ k'a dun musaka dɔ fana tun bɛ kɔgɔ fana kan i tun b'o sara quoi i tun b'o fana sara musaka wɛrɛ fana tun bɛ yen tuguni o tun bɛ sara walasa i ka yamaruya ka buru dun walima ka buru dilan ka buru tobi quoi buru bɔlaw t'an fɛ yan walasa i ka yamaruya parce que hali bibi na faransi diɲɛ jamanaba minnu bɛ alikama sɛnɛ faransi b'u fɛ a ma daminɛ bi dɛ a bɛ yan a mɛnna donc walasa i ka yamaruya ni alikama dun walima buru dilanni ye fo musaka dɔ bɛ yen o tun ka sɔrɔ i y'o sara bon musaka dɔ bɛ yen o t'o fɔ ekɔlidenw ye o tun ye u b'a fɔ ma ko capitation o ye musaka ye min bɛ bila ni kɛlɛ nana o musakaw tun bɛ bila donc kɛlɛ ɲɛsigi voilà donc i y'a ye an ko faransi murutili min kɛra yen nɔ san 17 89 wagati an ko kun 2 de sɔrɔla la a kun fɔlɔ o ye minnu tun bɛ yen ka kɔrɔ o kun kɔrɔlen ninnu na bɛnbaliya minnu tun bɛ yen jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sigida la o tun bɛ yen ani bɛnbaliya min tun bɛ yen kiri ɲama a yirala k'a fɔ ko kiri kun dagago fantanw na o mana bɔ yen bɛnbaliya minnu bɛ yen nisɔngɔko la i ka sɔrɔ la wari musaka min bɛ bɔ a la k'o di faama ma jagoya baaraw b'a la kɔgɔsɔngɔw b'a la burusɔngɔw b'a la donc olu de tun ye kun ye minnu tun bɛ faransi a mɛnna olu de tun ye kun fɔlɔ ye wa olu de ye kun kɔrɔlenba ye n'a bɛ f'o ma ko les causes lointaines o de tun ye maintenant kun filanan o ye kɔsanata ye min yɛrɛ nana ka na ko tɔ bɛɛ ɲagami o tɛ o fɔlɔfɔlɔ ye o ye fila ye politiki ko n'o ye bɛrɛbɛrɛli ye ani nafolo ko politiki ko la a yirala k'a fɔ ko Louis XVI a tun kunnafoninen tɛ ka ɲɛ a muso fɛ min tɔgɔ ye Marie Antoinette donc voilà Louis XVI ka muso o tun ye tɔgɔ ye ko Marie Antoinette o tun tɛ Louis XVI kunnafoni ka ɲɛ ka faamaw bila fili la o muso fɛ a ma daminɛ bi fana donc a tun bɛ voilà a tun bɛ Louis XVI kunnafoni ko juguya fo o kɛra sababu ye o kɛra sababu ye ka Turgot ani Necker k'olu bolo bɔ baara la Louis XVI ye olu bila ka bɔ baara la olu dun tun ye mɔgɔw ye yɛlɛma tun ka di maa minnu ye c'est comme jagoya fanga min tun bɛ ka sinsin faransi jamanadenw kan o wagati san 1789 wagati la a tun man di ni cɛ fila ye donc olu tun bɛ fɛ Louis XVI ka yɛlɛmali kɛ donc Marie Antoinette ale ye Louis XVI kunnafoni ko juguya fo Louis XVI ye olu bila ka bɔ baara la mais ɲɛɲininiw y'a yira k'a fɔ ko Louis XVI tun ye ɲɔgɔn ye dɔ de boloda o ɲɔgɔn ye kun ye jumɛn ye
ka taa fɔ ko hɛrɛbɔ fiɲɛbɔda min bɛ ka di fantan ninnu ma ko k'o jɔ donc olu ka fiɲɛbɔda jɔ k'o tɔni yɛrɛ fana jɔ o ɲɔgɔn ye kan ka kɛ don min na Niger ninnu banna ka taa o ɲɔgɔn ye la donc a ye Niger ninnu bila ka bɔ baara la donc o tun ye politiki ko ye o ye Faransi yɛrɛ ka politiki fɛɛrɛ ye a tun y'o de ye k'o de kan ka kɛ donc an y'o de fɔ donc kun filanan na o fɔlɔ ye politiki ko ye o politiki ko sɔrɔla min fɛ a yirala k'a fɔ ko Louis XVI ka muso n'o tun ye Marie Antoinette ye a tun tɛ Louis XVI kunnafoni ka ɲɛ fo kɛra sababu ye Louis XVI ye a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw n'o ye Turco ani Necker ye bon kunnafoni yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Necker tun bɛ minisiri jɔyɔrɔ de la o wagati la donc et Necker ani Turco olu bilala ka bɔ baara la donc ye kun fitinin de f'i n'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔ de kun labɛnna donc u banna ka taa o la parce que a tun man d'u ye fanga ka to ka sinsin fantan ninnu kan maintenant kun kura ninnu na a filanan politiki ko bɔlen filanan tun tɛ musaka ko ye o musaka ko o sɔrɔla Faransi jamana ye musaka dɔw labɔ musaka jateminɛbaliw dépenses incontrôlées donc ka musaka jateminɛbaliw bɔ ka l'américain jamana sɛgɛrɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la ka d'a kan san 17 ani 88 ani 17 ani 89 o sɛnɛfɛnw fana ma ɲɛ Faransi donc gɛlɛya bɛ donc kɔngɔ nana fantanya fana nana a ye Faransi bin dingɛ kɔnɔ donc o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ minnu bɛ n'olu yɛrɛ ye sentanw ye dɛ k'olu fundeni k'u dimi k'u bila Louis XVI la Français ka uyangili nana tan de donc i ɲɛ b'a la uyangili kɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye révolution ye révolution kɛra yɔrɔ o yɔrɔ faamaw tɛ révolution kɛ yɔrɔ si fantanw se tɛ min ninnu ye dɛ olu de bɛ révolution kɛ n'u ka degun juguyara u bɛ n'a ye maa b'i muɲu yanni mago ka ɲɛ nka maa tɛ se k'i muɲu f'i ka sa o bɛ wuli o laban dɔ yɛrɛ ye jumɛn ye n'o y'a misali ye an ye M5 ta ye faamaw ma i bɛ ka gɛn fantanw de farala ɲɔgɔn kan voilà ka dɔw bila u ɲɛma ka kɛlɛ kɛ bon a bɛɛ lajɛlen kɛ ten hali premier mai minnu bɛ fêter a miirinaw sɔrɔla ten de tɔɔrɔ de bonyana jamakulu fanba kan donc u bɛ muruti donc nin ye classe 9 histoire leçon fɔlɔ bannen de bon n'an tun bɛ kalan an ka kan na nin min ɲɛfɔra nin ye tan o kelen de sɛbɛnlen filɛ nin ye k'o kɛ gafe ye donc i tun b'i sigi dɔrɔn k'a copie kɛ dɔrɔn k'a di ekɔlidenw ma ekɔlidenw mana taa so u b'a kalan donc an bɛ segin a kan bamanankan de don a lajɛ dɛ an m'a datugu an ko san 17 89 wagati k'a kɛra murutiliba ye Faransi a ye nɔba bila Faransɛw ka tariku la o tɛ a murutili ninnu na a yirala k'a fɔ ko kun fila de b'a la kun fɔlɔ o tun ye kun min tun bɛ yen ka kɔrɔ bon o kun kɔrɔ ninnu na a yirala k'a fɔ ko bɛnbaliya tun bɛ jamanadenw i n'a fɔ dakɛɲɛbaliya o tun bɛ jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigidaw la an y'a ye Faransi o wagati sigida tun tilannen don jamakulu 3 kalanenw hɔrɔnw ani fantanw o tun ye sigida yɛrɛ bɛnbaliyaw ye donc kalani ninnu olu hakɛ tun bɛ taa 100 o 100 i tun b'a sɔrɔ maa kelen hɔrɔnw fana 100 o 100 i tun b'a sɔrɔ maa kelen mais fantanw i tun b'a sɔrɔ 100 o 100 98 de ye fantan ye donc i ɲɛ b'a la o mana bɔ yen bɛnbaliya minnu tun bɛ yen nɔ kiiri sira kan a yirala k'a fɔ ko Faransi o wagati kiiri tun tɛ tigɛ ka tilen kiiri tun bɛ tigɛ ka da i ka jamakulu hakɛya de kan i bɛ kulu min fɛ donc kiiri fana tun dagago sentanw a yirala k'a fɔ fana ko bɛnbaliya tun bɛ yen nɔ ni sɔngɔko fana la n'o ye impôt ye i bɛ sɔrɔ min kɛ dɔ tun bɛ tigɛ ka b'o la k'o di faama ma n'o ye parce que a tun bɛ di faama de ma monarchie de tun bɛ yen fɛn bɛɛ ye faama de ta ye voilà o tun ye lata ye o mana bɔ yen kɔgɔsɔgɔ tun b'a la i kɛ o kɛ ka kɔgɔ n'i bɛ fɛ ka kɔgɔ dun o bɛ yen péage o tun bɛ yen n'i bɛ tɛmɛ Faransi pɔnw ni a gidɔrɔnbaw kan o wagati ninnu na a sirabaw kan i tun bɛ o wari ninnu fana sara ani ni sɔngɔ dɔ fana tun bɛ sara musaka dɔ tun bɛ sara min walasa i ka se ka farni mugu k'o dun walima k'o yɛlɛma k'o kɛ buru ye i m'a ye olu musaka ninnu tun bɛ sara o kɔfɛ fɛnkɛ min fana tun bɛ yen kun filanan min tun bɛ yen n'o ye kɔsanata ye a yirala k'a fɔ ko ye kun fana fila b'o la politiki ko ani nafolo ko politiki ko sɔrɔla jumɛn fɛ ko Louis XVI ka mara kɔnɔna na a tun kunnafoninen tɛ ka ɲɛ a ka muso fɛ n'o ye Marie Antoinette ye
o kɛra sababu ye Louis XVI ye Turgot ni Necker bila ka bɔ baara la o ma diya jamanadenw ye sabula olu mɔgɔ fila Louis XVI ka mara wagati a tun ka d'u ye yɛlɛma ka kɛ ka na ni fiɲɛbɔda ye fantan ninnu ka adamadenya lahala la n'o y'u ka condition de vie ko améliorer dɔɔni o tun ka di ni mɔgɔ fila ye mais o tun man di Louis XVI ninnu n'a ka muso ninnu i y'a ye fo n y'a ɲɛf'i ɲɛna n ko a kɛra i n'a fɔ a ye ɲɔgɔn ye dɔ de labɛn ko fiɲɛbɔda min bɛ fantan ninnu ye ko ka taa dan sigi o la Necker banna ka taa o ɲɔgɔn ye la u ka tarikuw la u b'a fɔ ten tɔ o tɛ o mana bɔ yen musakako la a yirala k'a fɔ ko l'Amérique jamana parce que n'an bɛ n'an ka kan na an tɛna Amérique traduit i n'a fɔ Argentine tɔgɔ nana fɛnkɛ de fɛ fɛn dɔ bɛ warijɛ argent voilà an bɛ wari min dun o bɛ yen mais nɛgɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen o fana tɔgɔ ye ko warijɛ a bɛ fɔ o ma ko argent blanc donc o argent o b'o de wele ko o fanba tun bɛ yɔrɔ min na n'o ye Argentine ye o la n ko mɔgɔw b'a fɔ Argentine ma ko warijɛdugu donc Argentine tɔgɔ nana o de la Argentine tɔgɔ nana ten de i y'a ye voilà tarikuw bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna ten donc l'Amérique jamana an tɛ n'o falen kosɛbɛ olu ka yɛlɛma hɔrɔnya tatɔ ko Faransi ye musaka jateminɛbaliw des dépenses incontrôlées a y'o kɛ ka ɲɛsin l'Amérique jamana ma ni dɛmɛ sira ye ani san 1788 ani 1789 k'o fana ko o sɛnɛfɛnw fana ma ɲɛ kosɛbɛ donc o ye kɔngɔ dɔ sigi Faransi kunna ani ka Faransi bolokoloya a jigira dingɛ kɔnɔ o dusukasi o de kɛra sababu ye ka sentan ninnu lamuruti ka ɲɛsin Louis XVI ma a tariku bɛ dan yan fɔlɔ a leçon fɔlɔ la i y'a ye bon ni nin ɲɛfɔra ye ka an filɛ ka leçon fɔ ko fila de kɛ nin ka ɲɛfɔliw fara a kan bon ko feerekɛmayɔrɔ ye jumɛn yanni anw ka leçon daminɛ Faransi la munna muruti min yɛrɛ kɛla walasa ka yɛlɛma hɔrɔnya ta an tun t'a daminɛ o la walima non ka yɛlɛma hɔrɔnya ta depuis 1960 an murutila cogo di walasa ka yɛlɛma hɔrɔnya ta an k'a dɔn an yɛlɛma hɔrɔnya ta tasira min kan mais o leçon olu bɛ fɔ san camancɛw la o cɛ man ɲi kosɛbɛ donc a bɛ kɛ i n'a fɔ anw ye tubabuw fisaya ni an yɛrɛ an y'a daminɛ olu la an y'a daminɛ olu la donc ni nin leçon ɲɛfɔra i ɲɛna sisan i ka kan na gɛlɛya bɛ min a banna o la ni français heure sera français maîtrise ka don u ka français 2 heures kɛ denmisɛnninw kun kɛlɛ bɛ min a banna leçon ɲɛfɔli de filɛ nin ye donc ni mɔgɔ min ma yɔrɔ min faamuya la o k'o bila commentaire fɛ an bɛ o tigilamɔgɔ jaabi donc ɲininkaliba fila minnu bɛ leçon in kan n'a bɛ fɔ ko évaluation kimɛli k'a lajɛ n'a y'a faamu n'a m'a faamu u ko kun minnu nana ni jamanadenw ka murutili ye ka ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔ ma k'a y'olu kun fɔ kun minnu nana n'a ye a y'o kun fɔ an y'a yira k'a fɔ ko kun fila de don n'o fɔra tan dɛ kun minnu nana n'a ye a b'a kun bɛɛ de fɔ dɛ kun fila de don kun fɔlɔ o ye kɔrɔlen o kɔrɔlen kɔnɔ kun fitini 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 minnu b'o la a b'o fɔ kun kura kɔsanata o fana a b'o fana fɔ parce que a fɔra ko kun minnu nana n'a ye kun fila de don kɔrɔlen ni kura a bɛ kɔrɔlen fɔ ka na ka voilà mais n'u y'aw ɲininka dɔrɔn ko a ye kun kelen fɔ kɔrɔlen na ka kun kelen fɔ kura la min nana ni wuyangili ye Faransi san 1789 wagati n'a fɔra k'a k'o fɔ aw bɛ kelen ta kun kɔrɔ la ka kelen ta kura la misali la kɔrɔlen a yirala k'a fɔ ko kiiri kɛcogo tun man ɲi Faransi o tɛ a tun da man di fantanw na o ye kun kelen ye filanan Faransi ye musaka jateminɛbali minnu bɔ ka ɲɛsin l'Amérique jamana ma a ka yɛlɛma hɔrɔnya tali la ani Faransi ka san kelen sɛnɛ o ma ɲɛ kosɛbɛ i y'a ye donc i ye kun kelen fɔ kura la ka kun kelen fɔ kɔrɔlen na bon n'a fɔra k'i ka kun fila fɔ kɔrɔlen na ka kun fila fɔ kura la donc i bɛ se ka na ko Faransi bɛnbaliya tun bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sabula jamanadenw tun tilannen don kulu saba kalandenw hɔrɔnw setanw o ye kun kelen ye filanan bɛnbaliya fana tun bɛ yen ninsɔngɔko la ninsɔngɔ fanba tun sinsinnen don fantanw de kan o tɛ kun fila fɔlen kun kura la sisan an bɛna kun fitinin minnu b'o la politiki ko o sɔrɔla jumɛn fɛ Necker ninnu bilali ani Marie Antoinette ka a cɛ kunnafoni ko juguya ani u ye musaka min bɔ ka l'Amérique jamana dɛmɛ donc i ye kun fila fila fɔ fila bɛɛ la donc ni leçon in kun minnu nana ni murutili ye o de ye nin ye murutili a latɛmɛna cogo min na o bɛ yen
ani kɔlɔlɔ minnu bɔra a kɔfɛ a wolola jumɛn na Faransi jamanadenw murutila ka ɲɛsin marajugu in ma o ko wolola jumɛn na yala a wolola hɛrɛ la wa a wolola bɔnɛ wɛrɛ la min ka jugu ni fanga kɔrɔ ye wa o fana tariku fana bɛ yen tuguni o b'o de kalan an ka denmisɛnninw kun ten ka taa donc an hakili bɛ dayɛlɛ tubabuw ka ko la k'an hakili datugu yɛrɛ ko la o ye fili juguba de mais n'i ye nin ɲɛfɔ an ka kan na an bɛ bɔ Faransi ko kalama an b'a dɔn donc an dɔrɔn tun tɛ ko mɔgɔ minnu bɛ nin lahala la mais n'i y'o ta k'o lajɛ kɔsannin na an yɛrɛ bɛ o cogo ninnu de la an farafin jamana ninnu bɛ ten de parce que i b'a ye jamakulu fanba o dolen tɛ da la kiri ɲɛsinnen tɛ olu ma jamana tɔɔrɔ sugu bɛɛ ye olu de a baara finkɛla ye olu de maintenant minnu bɛ wele ko mɔgɔ kalannenw olu man ca kosɛbɛ olu bɛ jamanaden ninnu ka kunnafoniw fɔ u yɛrɛ ka faamuyali cogo la jamanadenw y'a faamuya salam u m'a faamuya u ka foyi t'a la donc olu ye fili juguba de wa ni nin fɔra ɲɛna i ka kan na i yɛrɛ hakili bɛ sin ka dayɛlɛ ka taa nin kɛra Faransi nin wagati bon ni misali jumɛn fana bɛ anw fɛ nin wagati na ne bɛ se k'o kɛlɛ cogo di ɲɛ wala n'i bɛ fɛn kɔrɔ dɔn kaba dɔrɔn i bɛ keleya effectivement misali la n'i ye tubabu jamanaw ta u bɛ keleya ɲɔgɔn na e ka kan b'i bolo ne fana bɛ n ka kan ta i ka wari b'i ka kan na ne fana bɛ n ka wari ta n ka kan na e bɛ ka se ka nin k'i ka kan na fo ne fana ka nin kɛ n ka kan na mais ne tɛ taa fara e kan ne tɛ gulo i la bɛɛ bɛ t'i ka côté la et puis u bɛ adamadenya kɛ ten u ka diɲɛlatigɛ sigicogo ka ɲi n'anw ta ye i y'a ye o de la n b'a a tariku fitinin fɔ bom tun bɛ Amérique de bolo guerre mondiale wagati a y'a ci Japon na Japon masakɛ min tun bɛ yen Hirohito a ko nin tɛ ko kulonkɛ ko ye dɛ ko nin bom min cilen filɛ ko nin tɛ dan Japon dɔrɔn halakili ma ko nin bɛ adamadenya yɛrɛ si la tunu ko ka kɛlɛ in dabila Rusi fana y'o ye donc Amérique y'a yira Rusi la k'a tɛ se ka bom min sɔrɔ ko f'a ka san 10 kalan kɛ Rusiw fana gɛrɛla Allemand dɔ la u ka dɔnniya dala minɛ Rusiw ka kan na ani Allemand ka kan na san 4 u ye bom dilan ka taa a bom ci k'a lajɛ Américains y'o ye o fana ye ja an ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ i y'a ye mais est-ce que Rusiw bɛɛ ye u ka langue officielle de falen ka kɛ Allemand ye walasa ka Allemand ka dɔnniya sɔrɔ non donc gɛlɛya foyi tɛ n na bon nin taara nin filɛ wa san o san ni leçon kelen bɛ yen a ti falen b'a dɔn hali e yɛrɛ ye nin kalan non ne yɛrɛ y'a kalan anw y'a kalan an dɔgɔninw bɛna kalan an denw bɛna kalan mais n'a kalan cogo ma falen tan yala faamuyali cogo bɛ falen wa ne hakili la ni faamuyali de ko don sisan mɔgɔ fɛn bɛ bamanankan mɛn bɛɛ kɔni y'a dɔn ko waatiw kɛra Faransi san 233 ka jigin dugu ma waatiw kɛra Faransi fana tun man di murutiliw kɛra u ye kɛlɛw kɛ walasa u ka kɛ hɔrɔn ye maa si ma kɛlɛ kɛ ka d'u ma u yɛrɛ de y'a kɛ o la an yɛrɛ fana ka hɔrɔnya kɛlɛ an de fana kan ka kɛ donc ni tun ye DMS TV ka walanbulon ni tun ye a kanubagaw tulo garizigɛ ye bi san leçon fɔlɔ kan donc an bɛna san leçon fɔlɔ fana don nataw la dugukolo ja kan n'o ye géographie a bɛ daminɛ ni leçon fɔlɔ min siɲɛ wɛrɛ an bɛn'o fana ɲɛfɔ jama k'a fɔ m'a dɔn ni 9e écoledenw ye nin lamɛn ni faamuyali bɛ bonya kosɛbɛ bon u bɛna t'u ɲininka nin de la donc u bɛna su ban ka nin de durusi n'o a faamuyana yɛrɛ de a bɛ se ka kɛ hali minnu bɛ k'a lajɛ sisan a caman bɛ yen u ye nin leçon in kɛ a mɛnna mais e filɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ a kɛra u ma hakili dayɛlɛ fana ye parce que a y'u hakili jigin fɛn kɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ hali u hakili bɔra dɔw kɔ o de kama DMS TV fana ka walanbulon ne bolo minnu bɛ k'a lajɛ fana a bɛ se ka kɛ kalanso ye olu fana bolo hali minnu tɛ ekɔlidenw ye wa a bɛ ekɔliden fana caman fana dɛmɛ tuguni ok non bi faamuyana sɔrɔla dɔ fɔ la ni kumakan laban dɔ b'i bolo ka fara nin kan ou bien évaluation n'o bɛ fɔ cogo di yɛrɛ kimɛni ou bien jumɛn n'i bɛ se k'o dɔ fana fɔ commentaire la o dɔw fana bɛ se ka jaabili k'o la ayi an y'o fɔ ka bɔ misali la komi e y'o fɔ e tilala ka kɔrɔ an tilala k'a jaabi voilà e tilala ka jaabi kalan anw de kɛlen don ka kalan kɛ hakilidiako ye n'o tɛ kalan to ye kalan ye dɔrɔn k'a dɔn dɔrɔn nin ko ninnu de kɛra Faransi waati dɔ la an b'a yira i la bi kalan kun y'o de ye dɔnniya minnu sɔrɔla olu sɔrɔ i k'i ɲɛsin bi gɛlɛyaw ma n'o dɔnniyaw ye donc dɔnniya bɛ n'a fɔ kɛlɛkɛminɛ de quoi i bɛ o kɛlɛkɛminɛw ta k'i ɲɛsin bi gɛlɛyaw ma k'olu kɛlɛ effectivement i y'a ye donc ni maa min y'a ye ko nin dɔlila ka kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka nin ta k'a kɛ ka dugumamɔgɔw hakili lami k'u ja lami ka ɲɛsin sariya batobaliya kɛlɛli ma sabula a ɲɔgɔn dɔ kɛra diɲɛ kɔnɔ wa diɲɛ bɛɛ fana y'o seereya i y'a ye dɔnniya kɔrɔw kalanni ka di nin de kama mais n'i y'a ta k'a lajɛ u ye fonction publique bila Mali région kelen mɔgɔ minnu bɛna taa histoire géo yɛrɛ kɛ région kuturu mɔgɔ kelen
mɔgɔ kelen mɔgɔ minnu kan ka anw hakiliw lamini ni kunnafoni kɔrɔ ye aw bɔra ninnu mɔgɔ ninnu de la u tun bɛ tan de u tun tɛ sɔn nin de ma u ye kɛlɛ kɛ walasa nin de ka na mɔgɔ minnu kan ka na olu fɔ anw ye olu région kuturu yɔrɔ dɔw la mɔgɔ kelen u mɔgɔ bɛ mɔgɔ kelen de la o yɔrɔ olu la ka taa sɔrɔ école baden bɛ yen maître tɛ yen fo denmisɛnninw bɛ taa ko fila kɛ ni dɔw taara olu bɛ jigin midi dɔw bɛ yɛlɛ 13h double vocation dɔw b'a kɛ ten o nafa ye jumɛn ka taa sɔrɔ san o san école maître ba joli de bɛ bɔ IFM na a ka ca mais n'u fana ma se ka fanga sɔrɔ k'a yɛlɛma an ka kan na nafaba tɛ k'a la a yɛlɛmalen filɛ n b'a dɔn Madala n'a ɲɔgɔn delila ka kɛ voilà donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ u k'u sɔgɔlen to DMS TV la u k'u sigiɲɔgɔnw labɔ a kalama min ninnu denw bɛ école la voilà donc an bɛna an seko kɛ kuru ɲɛfɔli la an ka kan na a ka faamuya mɔgɔw k'a dɔn n'i bɛ kalan k'i ka kan na a bɛ kɛ a dɔnniya ka teli cogo min na effectivement voilà n'Ala sɔnna donc an bɛ yɛrɛ fo donc DMS TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na aw tun b'a ka jamukan minɛ n'o ye DMS TV school ou bien DMS TV ka walanbolo u bɛ ɲɛnamaya dɔgɔkun Aziz Traoré bɛ na bi an ka walanda bolila min kan an b'a fɔ histoire nazarakan na ni dɔw b'a fɔ dɔ fɔ bi walanda kun bolila o de kan donc an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sigilen kun bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a ɲini a fɛ aw ka sɔgɔlen to DMS TV la kuma bɛɛ lajɛlen na Aziz y'a fɔ cogoya min na ni aw ma minnu faamuya a bɛ se k'olu bila commentaire la don n'a nataw la an b'u ta an bɛ baara kɛ ka di aw fana ma pour que aw bɛ se k'a faamuya ne b'a fɔ nin wagati in na Ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ la.